Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Mikasa Sukasa. Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit, permettez-moi, hein, ça c'est mon... Voilà. Il faut bien placer. Voilà, c'est ça qui fait le mandemassa et mandemassa. Voilà. Alors... Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le nom du très miséricordieux Allah subhanahu wa ta'ala. Gloire au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Béni soit le nom du très haut, du Dieu miséricordieux. Béni soit le nom du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à l'islam, béni soit cette noble religion, béni soit chacun de vous, chacun de nous. Que Dieu nous assiste, que Dieu nous guide, ya Allah, qu'il nous protège, nous préserve, ya Allah, qu'il bénisse nos pas, ya Allah, qu'il éclaire notre esprit dans la gloire de son amour pour la manifestation de la vérité, rien que la vérité. Installez-vous, partagez, partagez, partagez. Waouh! Partagez, partagez, on va pas être long, ce sera chap-chap et puis on va partir. Parce que demain est un autre jour. Chap, chap. Et Awa, Djabi Mousso, Ouattara, mais j'ai cherché à t'appeler fatigué. J'ai dit il y a longtemps, j'ai vu ma soeur. Donc quand j'ai vu ton truc, ton commentaire la dernière fois, dès que j'ai fini mon direct net, j'étais appelé, fatigué. Mais c'est qui sort. Mets ton numéro. Awa, merci. Mets ton numéro, Awa. Je vais prendre ça après. Bien, bien. Hey, c'est une femme mariée. C'est ma soeur. Donc, vous la laissez tranquille. Ah ouais, tu mets le numéro ou bien tu vas dans Messenger et puis tu me laisses le numéro. Hein? Au moins, il faut que de temps en temps, quand c'est qui voulait qui va rien soro, il faut m'en amier. Oui, tu m'as dit, hein? Ah ouais, toi et moi, on a commencé cette aventure ensemble. On est une dame la ménale. Hein? Ah ouais, il faut laisser le numéro. Yamea, laisse le numéro, je vais t'appeler. Il faut laisser le numéro dans mon Messenger. Si tu n'as pas mon numéro, il faut prendre un big rapidement, je vais te donner comme ça, tu vas m'envoyer un texto sur WhatsApp. Tu prends le 72 77 47 88. 72 77 47 88. C'est pas grave, quand il y a un de mes administrateurs là, quand il va rentrer en ligne, il va prendre contact avec toi et puis te laisser le numéro, ok? Alors, d'abord j'espère que tous ceux qui sont du côté du Mali, tout le monde est prêt pour rendre un hommage mérité au Premier ministre Abdoulaye Maïga, qui revient d'une mission accomplie, d'une mission réussie. Donc, j'espère que chacun est prêt. OK? Alors, on était à la réunion. On a décidé de réserver un accueil au Premier ministre. Donc, mon rôle, c'est de vous informer. Mon rôle, c'est de vous inviter. Mon rôle, c'est de faire en sorte que chacun puisse participer. Ne vous en faites pas, après on va parler en bambara. Ne soyez pas pressés. Alors, donc, demain, il est important que vous puissiez vraiment faire ce déplacement-là sur... ceux qui ne peuvent pas aller à l'aéroport, on vous demande de vous arrêter. Il y a des points stratégiques où vous allez vous arrêter, hein, dans vos différents quartiers pour vraiment réserver un accueil chaleureux au Premier ministre intérimaire. OK? Voilà. Amna, comment dakunya fladron. Si un Premier ministre n'a pas amna ndamagola. Anye nyongo mbado kebi bourse du travail là. Donc, quand il y a un bœuf, Begabo, on dit Keita, on va te confier une mission. Si les gens ne sortent pas demain à Keita, c'est que ce sera ta faute. Il dit Subhanallah, comment tu as l'air. Donc, si vous croyez à ce que nous faisons, si vous pensez que le combat que nous menons est noble et juste, alors je vous demande de sortir massivement demain pour réserver un accueil chaleureux à notre Premier ministre et à toute sa délégation.
Si ça amène un damara Bamanankana, Fakani Baka. Yarolo debout sur les remparts. Ah, nous tissons nos Bamanangan Kola de Benna Genyon, Ani Driza. Morocco, Keita. Ebe yoromna ni Drissa ni bubu aute yedongodo omana yoromna we ala rega fin de l'année aute blabi ngoba ala ka tope noya. Alors premier ministre nana sini donc amani ni bella jeni fait déjà commerçant quand la déclaration que soute sini à partir de midi sugu bebe datugu amo foyer ako famia gagné sini sugu bebe datugu Baby Joe, iga kare kundana ni muti se kata aéroport la. Donc sini soma jona anyina anga commerçant fait. Ou ka yoro dele sini soma jona fait. Amta fo kama kun fori midi la kuma okuma o ba soro sugu be datugu la. Sugu be datugu, ka butigu be datugu, ka bureau be datugu. Sini anya nyini anga transition nyamo fait no asmi goiten aka ke sini demi journée sini barab na ke demi journée sogoma barabe ke midi barabe be jo sini demi journée barabe na ke sini do no bola 600 ambe man pushi aéroport la ni munu rebise ku jo ga yoro lo bise ku jo ni munu bise ka place de l'indépendance hein bourse du travail ni munu bise ku yere sur le problème frente là mais akadi ko beka bo beki tege di nyoma. Donc sini ni ala sonama ni sini ala sonama sini beke demi journée nya fo chogomina à partir de midi sugu bebe datugo boutique bebe datugo amanga premier ministre kumbe parce que anya mission do de dama anya kumakan do de dama anya blachi do de da atara chike kanye a chidu ni wasa solala na be siginga na so on frenga ka kumbe kayira Allah ki tara chike ima kelim boala ima ke faraga yake exactement anyini fekika ke chugomina yaketi donc au kama ni be siginga na malla on fene be bo ki kumbe ka fo initie je pas dit initie ini baraji iblala chimna yake mali kuna wolosoro mais amna tlaga ndamba ko laka anyina ofe au ka boko sobe kanyina ofe au ka boko sobe mena nyini nga partenaire ofe parce que normalement kunu maseka bo parce que pardon kunu tinga boli do même bolati kodo de kama bon bi feneni nta fe ka men parce que baraba de la ou ye baraba de dia il faut que nga ban jona ka sikata donc ni ala sonama nye chika no tonga partenaire u bolo ni ndoni ndo be barala u ka baraka chu cheka u ka barata ka bolo kan donc comme nya yira awla nye ngomina page do créer ngomina espace do créer nga fin kon la espace ni mardi commerçant de ma mardi partenaire ma mardi munu ba fe ku ka kibara la teme. Donc, au page créé, mna blaulu ka disposition de là. A page ka ke sababula munan tafe name anga directique metuni. Donc, mina tando de douma, mi yere nafaka bon, mi baraka kabo. Nya page créé, a page nye to de la nya fango Chekmar promo et pub. Donc, partenaire ou beka fait meteme. Amina partenaire ou beka fin de façon professionnelle. De dorma kele nyini mo chife abi bo nyere de la ka dlan ka nye. Ni ya dlan ka nye kuma na ka blé. Au ka publicité mu berateme don tala eritala clétala tant que nambe contrat kono chou ani clé aka publicité beteme ne ka page kon la. On na faka bon ka fande binan sigi kandama au ka publicité la erkele erfla bana meta anafa maro mu ode ka toy ka espace do duma beba do ni tara de yorola ni abeteme abelaje nala sonama mina baraka nodi au ka sika ni wasa soro ni refene ka sika kuna holo soro donc no bolay ah kodo de kela
Niko abuena ne hakilima. Ako abuena anga Premier Ministre Koro Ibrahim Bakar Keita alaka hina alaka darosma koro ayanko kiti mina alaka kiti noyai alaka darosma Ibrahim Bakar Keita aga Premier Ministre Koro do Moussa Mara bola ka kuma bere tu meka ne nyinga bi Moussa Mara ka kuma na ne ko net se ka ndama Moussa Mara ka kuma na tant que Moussa Mara mon bola da kono ne moye. C'est bon, il faut partir, je vais faire moi-même. Ferme la porte. Oh, comme Moussa Mara aye jamana dogoya. Keita ema mewa ngomame. Mo chama be ka kuma fo mais adalua tuntu bolo. Nyengere do de la nyo yininga. Ngo Moussa Mara dalakan abibolo wa atibolo. Allez à la dje, allez commentaire de la dje mais Moussa Mara reka fait talib. Non, mma be Moussa Mara de la. Ay mu fo ma fe ko de. Parce que naya yo ko Keita ko bonyebe Keita ka Keita te gringa kuma. Moussa Mara kota Moussa Mara ya donta Keita bina boka muri fo Moussa Mara kola. Keita te kuma tanke na tremada daluaka. Ala mouye masai na ba fek ni be ala ka chila. Ni de ko kebe kuma ni ala toy. Ni de ko kebe chien kono. Mais profiter ni yoroni la. Mounou be ka fone. Kone la men de do. Kone be ka nyere ka ko dogo nyere bolo. Mais Eva, no problème, je vais te faire la traduction, ne t'en fais pas Eva, je vais faire. Quand c'est poliment demandé, il n'y a pas de problème. Je vais faire Eva, ne t'en fais pas. Donc, ika ko aka dogo ere nyekoro keita men ika ko ka bon jamana nkono. Ita do ibe yorom nabi. Donc mo chama de bika nyi nefe. Anga Premier Ministre kuma mu fo ko nene bise kan damagala. Chowerela Abseka na ni dususuma yuchugo mina Ivoirien ma, Nigérien ma, Bissau Guinéen ma, ani Macron, ani ici la kanjatim neke. Donc pression sous de dalani ka tleflanina. Nika seka ndamaga kumandola, nika seka ngini anga nyemoro fe. Sora simunu mnenimbe mercenaire no lo biseka bla chugo mina. Moko chama a pression na dani ka na ni jo sans décoro ni mobili jo folo mbota la réunion la kansi ka miri parce que ala ko nga chien fo moko bene bla yoro de la mais chien rere ni reka jatimne la yere fote mais bon de te yere yi mais e be chungu na moko bolo avec comme ballon temps moko bi ka ballon temps e be tribune la e nyebe muna le be terrain ale nyeto la dans il faut que tribune a bien entraîné. Hein? Donc, moi, je ne vois pas ça comme ça, mais à la fois, à la barcada. Netise ka bi, ka faut qu'on me boit chien coffre. Kuka nyini anga fama ou fait, ou ka sira do tama, anga kuna wolo te siramna, anga dame te siramna, siram ni chien te nyonye sirala, akagele. Je ne peux pas, akagele. Je ne peux pas. Nazara jamana fefe fleni. Sonu kasi ube yorom na ubado yemunke. Mochama be, c'est pas comme ça de. Oh, ce sont nos voisins de. Oh, a critique kartako Moussa Marakan nangana kuman. Mina anda magala kana koroto. Nyinte kada daluya kao. Moussa Marak makam bemboluya. Ne gauche la Moussa Maraka, ne mu fonda ma bama yorom ya ja akatai parce akuma kambe mbolo. Donc mare kuma kan de taka gauche nai. Nia ye fama chama wuli. Nuko kubu dama Keita la fo ini chemi nyongona kura mi kuma kan na yi kuma kan yali kan resengede. Parce que chete kuma kumfe. Avec kuma ni dalua di. O dalua du no ba bolo. Ibe sangolo mne ni nyi. Tien ba fe. Iba toy. Ode ato afolo ko nganda ma Moussa Mara ngonte ndama la tant que Moussa Mara mumbola da kono ka fo ni mayi
ni ma kalantin damagala ala ya ke nyaayi nyaakala mina Musa manaka jabi dama aya partager nyaayi cheye mi jabi dama nama bama yoro yoro ajanga tay are dalakande do ni dalakante mina mine na are dalakande kuma mbola are da mina mine no de no ma bema aga sangolo mina nyina. Donc ne sais qu'à faut comment il y a une transition fait quoi tama galon gonogo ko parce qu'il y a une Côte d'Ivoire fin ou bien ni non et puis ne te comment quoi simi ba keo ne bo de fo dongodo ala beni son akila ka kuma do fo e bi ta soro ala ay asimi reference son akina kelila son asimi ka boka attaque ala ba to ne ka boka kuma mais ne te ndisi gosinai parce que ala fene bi jate mnege ka fo kire ne ka chiate ngaloniate ala de son ala mais son ne ka kuma ala fene bale sira yira ale fene na. Donc ni tienbe kanga tien ka toye ko ka ma mbiri galonka mogo nyebe muna malikolo nyebe bidela mais mogo nyebe muna malikolo o te signé asimi nyebe sinina keita nyebe sina keita nyete bila bi abam betoro mais sini malika kuna wolo dodo mogo mo de famia ni kelela oluka kobe bi dengu fitini muga bi oluka jina tika bewe ne ka jina tika toyi noko sini dembe bonela dembe na tabo o fenena ne boka sini de préparer ne boka mali de préparer ne mako dégrete bila parce que nta do ne mina ni nyona sanre ke tuguni mo sita ala de lire ala de lola parce que bita shuya ka do soro mo de biti laje ou dabal beba ne be sini de la dje mali sini ne bo de la dje muru keta tungo mali sini mais munu tungo mali bi ulu de muru mne ka do ne juru la ka datu ko fa sala kasola biya ke mune anyi mune a malikola mogo be kuma malikola ina fo o hakili no ay ya fane ma ina fo bode bu hakili kuna ina fo o hakili nyamanto de ba kono ina fo hakili gerende do muru keta mnyala ni ka jumane abe sram ka o mani amani malima de amdonata de akela tande anyanta do jonela danga de zonde no e toabuye uye nega do moro ketala Musa Traoré na fangala Musa Traoré kele uyo fere japatuguni atete na fangala o bola jonana Alpha Ouma Konaré promesse sugu betala Alpha Ouma Konaré atala ka malito condition la jomaye o bina jonema bi ko ne ka ken daga ka foye ko ne ka fo ko ka donta ko ka bota aye glode miwa o bi ji de ba ko ngolo nola na ba jo ko min na kuma ne ko fo ma fo muna otra au hakili tawla de ya mali tuna bidea mali damnela bidea mali damnela bien avant ko danga de na fo mo ko nazara sono lukana sunjata nunu tumbeyo mali tumi chugo na bebo do joyana na ke oba adam magalola benganim kelanga adam magalola afefe ba danga de kuma la ibu nyiniga tlekele aw de la ka dawa ka fo nazara ye ay shweni ni jomayam danga aka sara de la ko fo mais ngo jifu afo ko tasra ngo jifu tasra la jifu tasra la mais en temps non hein ça valide anyetande mali fletande mali budutande mali bolatande anyaketande asmika ketande mogobse ah bon ode bina malijo moro keta mamnewa amamne no kangele dewa hakana ketande anyatutande maliko bitande moro mamne no kandeya Musa Traoré nana mune kala Musa Traoré kele mamne no leya amina wardama Alpha Ouma Konaré nana mune bolala mu ay mali chenga ti sige albi abenina mo shimata nyini nga foila benina bi asigini be Alpha Ouma Konaré asigini be albi ay cheni mga be kanga hera do asigini ba kon alibi alors obe utaro nyini ngawa so na ka jo ko asimika keta munateta Alpha Ouma Konaré nyini nga iye fanga ta domina ini nunu benaka juma de la mais mali iba ta domina ni au benka e fanga bla domina mali tumi chuguru ya umuna utita Alpha Ouma Konaré yininga sono ku joka simika dota simika bota ayo dlo de mi ou bien ayo bode ba kungolo nola munekela ata ere bunye
Je vous en prie. On s'est levé, moi je me suis levé comme ça qu'à Douala. Moi, il y a longtemps, monté Douala, mais j'ai terminé que follow ka solo kanda mamalikola. Ngome j'ai terminé que follow. Ninkala mamina, mais solo kanda magal. Ninga j'ai terminé que kanga j'ai terminé que ngose sambise kanda Douala. Mali dontade, abotande, président kanga ketande, asimi kanga ketande, alpha mo kunare be fangata domna muni fola. Ama foko sans nafulama de bina shuru malika. Alpha mo konara mali bla position humana. Alpha mo konare tun dante djembe sengoro. Mo ma souleni boge malika alpha ko manere terela. Mena asimi wila ko ka maliko ka malu sania au ba jo ka nga foko asimi ka keta anta fo bien anta fo sini. Ni date magala. Nta fo binta fo sini. Barabika kake koka foko ka barajo. Farafi mo sou jumande. Donc à quel influence? Ni tche à quoi le meta domina Kidal? Kale ni Ibeka Benala atara Kidal mimbola la anyayi ni mo ganza de tundo quand il n'y a pas de Cheikh Oumar Nta Djabi. Ma soeur, excusez-moi, j'ai une soeur qui a demandé une petite traduction. Donc permettez-moi. Alors, je disais que les gens m'interpellent personnellement au motif que je suis très bien écouté, je suis suivi à travers le monde entier et qu'il serait bon que j'intervienne dans cette histoire des 46 mercenaires qui sont détenus au Mali. Et si je peux apporter un peu d'eau dans le moulin pour que le discours de notre Premier ministre intérimaire puisse se passer. J'ai posé la question, lorsque le Mali a cette soi-disant indépendante en 1960, et lorsque le premier président du Mali, Modibo Keïta, a voulu transformer ce pays comme le fait en ce moment Assimi Goïta, on a suscité, on a fomenté, on a préparé et exécuté un coup d'État. On a enlevé du pouvoir parce qu'il voulait un changement pour son pays, parce qu'il voulait développer son pays, parce qu'il voulait élever le Mali. On a fomenté un coup d'État, on a arrêté Modibo Keïta, on l'a jeté en prison, il est mort en prison. Qui l'a fait? Moussa Traoré. Aujourd'hui, qu'il repose en paix. Après combien d'années de pouvoir, Moussa Traoré lui-même, les mêmes colons, les mêmes maîtres ont encore fomenté un deuxième coup d'État. Moussa Traoré, à son tour, a été déchu, arrêté, mis en prison, jugé, condamné, libéré. Entre-temps, on a promis tous les milliards inimaginables au Mali par rapport à la démocratie. Alors, c'est ainsi que Alpha Oumar Konaré est arrivé au pouvoir. Il est arrivé au pouvoir, il a fait tout ce que le blanc a demandé, tout ce que le colon a demandé, tout ce que le maître a demandé. Le Mali a été mis en genoux. Le Mali a été humilié, le Mali a été piétiné. Alpha Oumar Konaré, il a fait, aujourd'hui il est là, il prend, comment je peux le dire, aujourd'hui il est en train de prendre une retraite dorée, après avoir mis le Mali à genoux. Qu'est-ce qui a changé? Alors, avant de dire à Assimi Goïta, il faut aller doucement, il faut faire ceci, il faut faire cela, je dis, il faut toujours se remémorer le passé. Il faut faire un feedback en arrière. Il faut aller fouiller dans la mémoire. Assimi Goïta c'est pas avec lui que le Mali a eu son indépendance. Ça fait 62 ans que le Mali a eu son indépendance. Mais pendant les 60 ans, qu'est-ce qui s'est passé au Mali? Qu'est-ce qui a changé au Mali? Toutes les promesses qui ont été faites. Ah, faites ceci, ah, faites cela, ah, c'est... Le Mali a tout accepté pendant 60 ans. Et puis après, qu'est-ce qu'on a vu? Rien, zéro, nothing. Aujourd'hui, ce sont les jeunes gens qui ont pris le pouvoir. Ils ont chassé Ibeka, payé à son âme. On veut revenir encore dans la même stratégie. Comme on l'a fait avec Modibo Keïta,
manipuler. Ah non, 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 c'est pas comme ça, il faut faire ça, les gens là, il faut les amadouer. Ils ont fait un Modibo Keïta, pas coup d'État. La même chose, Moussa Traoré, pas coup d'État. Alpha Oumar Konaré, il a fait ses 10 ans, il a laissé le pays dans un foutoir, dans une merde inimaginable. Et qui arrive au pouvoir, après Alpha Oumar Konaré, c'est qui? C'est ATT. ATT finit même pas son mandat, on fait coup d'État aussi. Alors, on ne se pose jamais la question, pourquoi cette multitude de coups d'État? Qu'est-ce qui n'a pas marché? C'est parce qu'on n'a jamais voulu marcher dans le droit, dans la vérité. C'est parce qu'on n'a jamais voulu relever la tête du Mali. C'est parce que chaque fois qu'on veut relever la tête du Mali, il y a toujours des esprits pervers pour venir dire aux gens, non, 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 ne faisons pas ceci, ne faisons pas cela, patati patata. Aujourd'hui, Alpha Oumar Konaré, il a laissé le pays dans une merde inimaginable. Amani Toumani Touré, il arrive au pouvoir, il fait un premier mandat, deuxième mandat, à la fin, 3 mois avant la fin de son mandat, pas un coup d'État. Posez-vous la question. Ibeka arrive au pouvoir. Deuxième mandat, pas pour coup d'État. Posez-vous des questions. Est-ce qu'on doit continuer dans le mensonge? Parce qu'en fait, le mensonge produit toujours le mensonge. Le mensonge ne peut jamais permettre l'évolution. Alors aujourd'hui, voilà des jeunes gens qui ont décidé de prendre le Mali en main. On dit, ah non, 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 ils n'ont qu'à aller doucement. Ah non, non, ils sont belliqueux. Ah non, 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 c'est par-ci. Ah non, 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 c'est par-là. C'est là que je vais répondre tout à l'heure à ce soi-disant Premier ministre d'Ibrahim Boubacar Keïta. Si c'était une personne ordinaire, je n'allais jamais perdre mon temps pour répondre. Mais il a été Premier ministre. Il sait de quoi il s'agit. La question que je pose à Moussa Mara, pendant que tu étais Premier ministre, M. Mara, tu as fait quoi pour le Mali? Moussa Mara, tu es un homme avec un passé et le Mali se souvient de ton passé. Qu'est-ce que tu as fait pour le Mali? Qu'est-ce que tu as réalisé pour le Mali? Aujourd'hui, est-ce que toi, Moussa Mara, tu peux te regarder à travers un miroir et dire tu es fier parce que tu as réalisé ce que tu devais réaliser? Ton mandat a duré combien de temps? Ton mandat a duré combien de mois? Combien d'années? Pose-toi la question. Qu'est-ce que tu as pu apporter au Mali? N'est-ce pas que tu étais Premier ministre quand le Mali était encore sous emprise des djihadistes, des terroristes, des rebelles? Qu'est-ce que tu as fait? Qu'est-ce que tu as pu apporter comme changement? Moussa Mara, tu as fait quoi exactement, concrètement? Qu'est-ce que tu as réalisé pour le Mali? Zéro. Zéro. Tu as échoué. Si tu n'avais pas échoué, il n'y a pas de raison qu'on change une équipe qui gagne. C'est ce qu'on dit souvent. Mais on t'a chassé. Alors, tu trouveras toujours des excuses en disant c'est Karim qui t'a empêché de travailler, peut-être. Vrai ou faux, c'est toi celui qui le sais. On t'empêchait de travailler, Ibeka le savait, il ne disait rien. Vrai ou faux, c'est toi qui le sais. Mais tu as été chassé de la primature comme un malpropre. Chassé de la primature comme un indésirable. Alors aujourd'hui, tu crois que tu es bien placé pour donner des leçons au Premier ministre Maïga? Ce que tu étais incapable de faire quand tu étais Premier ministre, il le réalise. Ce que tu étais incapable de dire quand tu étais Premier ministre, il le réalise. Est-ce de la jalousie? Est-ce de l'hypocrisie? Est-ce de la malhonnêteté? Je te laisse être juge de ta propre conscience, Moussa Mara. Mais tu fais honte tout simplement. Alors, Moussa Mara a communiqué donc, a une transition d'Oroya, a Asmi Goïta d'Oroya, a communiqué comme là. Parce que ni Moro est Premier ministre Nini. Quand il discours Moukana, il m'a Premier ministre de Ronende, il est président Nini, il est Mali Bede Nini. Donc Moussa Mara a Mali Bede Nini. Parce que au Malien ka Dorobi, Mouma Wili ka Foko, Alhamdulillah, bi en la fiala. Au panafricaniste ka Doro, au Moro ka Doro Frafina. Ali Benin président Kro, Yahi Boni. A Koko, ah! Ko tiere la ko ale ta don Mali colonel nunu mo soumi ko olu ka jela tigɛ la k'u to président la a tun ka di u ye u ka se k'u da waga ka ni kuma fitini fɔ don dɔ la mais u dɛsɛla k'a fɔ f'u ye fanga bila a ko mais ko ninnu de nan'o kɛ a ko ko ala k'u fo diɲɛ bɛ ka mɔgɔ minnu fo Dieu be ka transition mun fou. Ni nyengoya ni asidia ni juyate ebe wuli chodi kebo tigila mogo la goshi. Ni ebi yere don. Là où tu as échoué, ils sont en train de réussir. Là où tu étais incapable, ils sont en train de te surpasser.
Moussa Mara, tu aurais dû réfléchir par 2 fois avant de parler. N'était pas trop, mais pour une fois, pour te dire que tu es dans le faux. Il te tient comme tu n'es pas dans la révélation, tu n'es pas dans la vérité. Moussa Mara Kumakamfle. J'ai suivi avec un grand intérêt le discours du Premier ministre par intérim à la tribune de l'ONU le samedi 24 septembre 2022. Je me réjouis que le Mali, par la voix de son chef de gouvernement, réaffirme son attachement au respect des droits de l'homme, à la mise en œuvre de l'accord pour la paix et la réconciliation, au retour à l'ordre constitutionnel et à une résolution des crises qu'il traverse par la délivrance de services adéquats aux populations en matière de sécurité, de justice et de bien-être. Quand il était Premier ministre, qu'est-ce qu'il a pu réaliser? Il a pu obtenir la sécurité? Non. Il a pu mettre en place l'accord. Parce que l'accord n'est signé là, Ibeka Fenen n'en a signé. Mais, aller en tant que Premier ministre, il a pu mettre quoi en application par rapport aux accords d'Alger? Fouille. Donc déjà, quand tu sais, et tu me baradola, il décèle là, Morore nana otemenika, ni nyengoyate, anama bema, il datu, au kafsaki kapuma. En revanche, je déplore le ton belliqueux employé vis-à-vis de certains partenaires, particulièrement ceux de notre espace sous-régional et qui risquent malheureusement de détériorer les relations de bon voisinage avec ces pays qui nous entourent. À cause, je déplore le ton belliqueux. À cause, qu'on assimile balaou morode. Qu'on assimile balaou morode. Qu'on assimile qu'elle est tigelade. Qu'on vraiment, aller nimisala. Ni présent sous au cas c'est quelqu'un malikuna. Quand il joue sous. À comment corroder Nazarakan, parce que Nazarakan. Nukuba Nazarakan, Nukuba a Niefo Moroy. Itata, tu fais pas Nazaraba Foko la traduction littérale. Oh non, n'est traduction littérale qu'est Morochi. Moi, je fais la traduction de l'esprit même qui a motivé la rédaction du dit document. Je ne fais pas de traduction littérale. Littérale. A, B. Moi, je ne fais pas ça. Moi, je rentre dans l'esprit qui a animé la rédaction de ce document. Ko asimi balomore. Ko asimi kanga blakuna. En signant mouban kelefe. Ko bi nafatala ka keleke no lui. Kamante ko lu beke en djouye. Ko asimi te fait non. Bamananga de l'oreille. Moi, je ne dans un cas, mais je n'ai pas de traduction que Bamananga là, parce que je suis politicien. Donc, je n'ai pas de traduction que Niko ton belliqueux au corps de Ikumakan, qu'elle est Djelia, Ikumakan, qu'elle est Tigela, Balaou, et tu fouilles dans l'autre. Niko Kibe, il m'a maïga attaqué, il y a Assimi de attaqué, parce que Assimi de Achikata. Ni ye chiden doga ni alaka chiden doya ima ko ke chiden alamu ya chi ya ke odila alamu ya chi ya ke odila asimi muye maiga chi avec asimi de doya à travers maiga. Donc on y kele tigelade on y kele jilde on te mante ka kumata. Quand mega en kuma chogo ye ani en signongo bebla nyongona. Comme Mali magoto la sisa. En kuma chogo en dafien bo chogo manye. On ye bala ou morode. Moussa Marabika ndefo omba. Matlade. Il est évident que le temps significatif consacré à répondre à des commentaires à notre endroit aurait pu être mis à profit pour mettre en évidence les préoccupations concrètes et réelles et forte de nos compatriotes ainsi que les solutions envisagées pour leur résolution. Moussa Mara, depuis qu'elle a ministré, il faut qu'il y ait blabila. Il sera comme Moudé Nyenabo Mali. Il sera comme Moudé Kem Mali. Il est Moudé Noya. Il est comme premier ministre. En nafa du man qu'elle a manié en camp. Moussa Mara, on t'a fait qu'un dame a commandé son dossier d'obi kankoy. Ni massi yere la dossier d'obi na boy kande. Ni massi yere la. Il peut blay placer là. Ni massi yere la. Il trouve fier.
ika ko caman be ika ko kolon caman be mɔgɔ b'a kalama koyi Musa Mara ali fu ka fisa ni e ye nin tɛ mɔgɔ kuma cogo ye ne bɛ kan k'i jaabi de o n'a ma i diya min y'i diya i k'o kɛ i ye kumakan minnu fɔ ni sariya ko ni dɔgɔyama bɛ bɛn Asimi ma yɔrɔ min y'i diya taga ye Asimi t'i jaabi dɛ mais ne b'i jaabi n'i ka dɔgɔyama kuma ne nin bɛ bɛn sariya ma ko e ka nin fɔ ni kuma kɔnɔna la donc anw fɛnɛ sago b'an da la anw fɛnɛ b'an da sago f'i ma mɔgɔlankolon dɔrɔn de bɛ nin fɛn sugu sɛbɛ sinon mɔgɔ mɔgɔ i b'i yɛrɛ bonya i tɛ nin kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ i tɛ nin kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ i tɛ nin kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ka jamana kanu bɛ na i tɛ nin kɛ kuma fɔcogo bɛ yen hali ni discours ma diya i ye fɔcogo tun b'a la mais comme i y'a yira k'i mago tɛ Asimi la i mago tɛ transition la i mago tɛ Mali yɛrɛ fɛnɛ na anw fɛnɛ b'a yɛrɛ la ni mago tɛ Mali la Mali fɛnɛ mago dengele t'i la ne ta ye Mali ko de i ka naganaga kuma nin fu tɛ tɛmɛ a kan ni mɔgɔ min b'a yɛrɛ dɔn o tɛ nin fɔ ni mɔgɔ min bɛ ko kalama o tɛ nin fɔ hɔrɔnden tɛ nin fɔ i ɲinɛna dɛ e ye ɲagamili min kɛ jamana nin kɔnɔ i ɲinɛna Musa Mara i ye ko caman ɲagamili kɛ jamana nin kɔnɔ i ɲinɛna mais il est tout aussi dommage que le discours lu au nom du Mali n'ait pas davantage soutenu le vœu du continent exprimé par le président de l'Union africaine pour la réforme du Conseil de sécurité UEGA Musa Mara domina Mali ko Francis Beka Mali espace aérien violé Musa Mara il de la ka boka kuma domina Mali ko daluya ba bolo ko Francis Beka bengani ke Mali kan ko ka information ta ka kibariyaw ta ka di terroriste ma ka di djihadiste ma u ka se ka be an ka sɔrɔsiw kan Musa Mara i bɔla i kuma na wa i ma kuma domina Francis ye galon tigɛ k'a ka drone ye Wagner muni Wagner tɛ kelen ko k'olu ye k'a sɔrɔ kuma nana tiɲɛ nana bɔ kɔfɛ Mali kuma tiɲɛ balawala ka da i kuma la Mali ko daluya b'a bolo ko Francis Beka terroriste armé Musa Mara i bɔra i kuma na wa non voilà un ancien premier ministre voilà un ancien premier ministre ni bɛɛ kɛra Mali la k'a to Mali kɔnɔ tiɲɛ filɛ nin ye bi a b'i pan ka taa yan fɛ a tun bɛ groupe dɔ la a groupe mɔgɔ ye kangari da ye k'a ka sabali a ka bɔ nin groupe la a ka sabali a ka bɔ nin tɔn na a ka sabali a ka bɔ nin jɛkulu la ko parce que ninnu ye Mali jugu de à la dernière minute Musa Mara bɔra o jɛkulu la f'u ye communiqué kɛ a jala bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ ja ko wɛrɛ de b'a kɔnɔ donc Mali ye fɛn fɛn fɔ Mali ye fɛn fɛn fɔ Musa Mara ni e tun ye hɔrɔnden yɛrɛ yɛrɛ m'a fɔ n'i ta ye dɛ n ko mais n'i tun y'a ye ani i ta ye kelen tɛ n'i tun y'a ye yɛrɛ yɛrɛ pour avoir été et i b'i ka tile de i kɛra premier ministre ye i ma se k'i da waga ka tiɲɛ fɔ Mali ko nin bɛ ni daluya b'an bolo tile kelen aw ma fara Mali kan jɔn ye Mali janfa Musa Mara hɔrɔnden i kunkolo kan ka baara kɛ hɔrɔnden i man tɛ ka ɲinɛ kow kɔ ten hɔrɔnden i kan k'i jɔyɔrɔ ni kuma cogo dɔn Francis de ye Mali abandonné Francis de ye jɔ Mali ma k'u tɛ se ka baara kɛ ni Mali ye tuguni Francis ye Mali dɔgɔya Choguel y'a fɔ o de la ko on a été abandonné en plein vol Musa Mara e tun bɛ min o don CEDEAO ye sanction ta ka bɛn Mali kan sanction minnu CEDEAO yɛrɛ sariya kɔnɔ sanction minnu tɛ yen an b'a fɔ minnu ma ko sanction illégale illégitime base juridique t'a la CEDEAO ye bengali kɛ Mali kan Musa Mara an bɛ ye tile kelen ka wuli k'i jɔ
Kebe Mali kele ke passé CEDEAO et Bengali ke Mali la. CEDEAO et Mali ka continué ka bloquer Moussa Mara et mou tu es premier ministre. Il m'a bot les clés qui fera transition moga ko baram kala ko baraj mante. Bi et Moussa Mara bi joko parce que Mali kumana. Sorasi mounou donna Côte d'Ivoire Sorasi mercenaire mounou donna Moussa Mara Mali est communiqué que ni itu dabara bi bolo ka se kumala ni bi yere donnier horon den Moussa Mara itu nganga ka bon ka yinigali ke Moussa Mara iye mouni odo Assimier Mali est mouni fo parce que Mali koko troisième mandat c'est pas normal galon de doa. Troisième mandat te CEDEAO certes additionnel konowa. CEDEAO ma foko troisième mandat te kenwa. CEDEAO ma foko troisième mandat maywa. Au foli oye bashiewa. Jeune Afrique bolako oube Mali goshini sanction Mali ma foike. Ambalo tari sigi. Bagan den naluma dena tari sigi. France 24 ni RFI la. France bola domina. Son nga so yoro la. France bola domina. Macron y'a ambassadeur be wole domina ka fo bien à vidéo que désormais il faut envoyer les réseaux sociaux. Il faut imposer le narratif de la France. Ça dit que la France ka galon koko kay tien réseau ka. Moussa Mara ibola ikumanawa. Oube eka président traité toujours chef de la jeune, ibola ikumanawa. Galo soube talaka da malika ite laka boka malika défense ta tlekele wallahi billahi abe foko mogobe dindo wolo idente Mali dindo wolo billahi lezi Mali deunte Mali dindo wolo abe mogo torore ka fokuye malien Mali dindo be Mali dugukolo ka ibula je ka fokuye malien a foyro ina fo isonga pere parce qu'il ba do malien tout sinon malien de yere wolo munu ba fo ko sunjata de tuer on a famay munu sona moro keta billahi les ikobe ke niaye aniti fanga fait en mot de fo ne mo dengelita la kana ka simi fait je m'en fous akana ka transition fait je m'en fous mais malikola beyi joyi jorola et joro que la mune sisa. Pour avoir été un premier ministre, tu as le courage de tenir un tel discours. Abe on yana ka be ke fait tout ni jamana nkono. Moussa Mara, wallahi billahi ta'ala mafia Moussa Mara, tu es fini, il te ke fouiller jamana nkono tuguni. Ni ye fait soro, oye Allah hinelila ki ke député ou bien maire, oye e ka fanga bani jamana nkono. Ne de bo fiye bi, et te ke fouiller, ne sekoute, ne ka fouiller tala, ne ka kumate, mais ici et te ke fouiller jamana nkono tuguni. Ala e fendo kiyo me ala be kan ki jate mineke e be kan mulike kam Mali sara ni juguyay e kan fo Bengali kala Mali ka domina e fe fo Mali a nyini kabeta conseil de sécurité la ko ka takuma France be ka ki sendaka et Moussa Mara pour avoir été premier ministre et de là ka kuma ko si la France ne se reprocherait pourquoi la France empêche le Mali et de là ko fo ni Franci, ni côté mona Franci be Mali bali. Ni tiente Mali bolo. Franci ka to Mali kata galon foke. Franci be boni tien ka Mali la malua. Mais mona Franci ken be ki senaka. Mona Franci ken be ka Mali empêché. Et Moussa Mara bola ka kuma wa imakuma. Moussa Mara. Ou be ka mogo fraga. Tu as fait quoi? Il va on était ndaro politicien là de mais ni politicien flaudron de be Mali kono. Peut-être d'aurait be tout bedo. Moro Sidibé. Ani mutagatal utukuma kuma be utukuma de me obe jatimineke utukuma me obe jatimineke Malien beni mo sou de la die ka fort peut-être il y a de fortes chances jamana bise ka ni alaka la tige nous bise ka chance sur dondola mais un homme comme toi ali malien fato ta fait eka siga kuna tuguni Moussa Mara ali malien fato ou ta fait eka mara tuguni Moro fene ni ka ki ka horonya dame toi nola quoi. Ika horonya dame à toi nola. Depuis Bengali beka ke jamana ni ka tlekele amiye wila ka kuma. Alassane Ouattara ya ka mulbale abeke. Choroba langolo. Aya ka kuma langolo sugu befo. Ima delika boka kuma. Tu as été premier ministre.
il te met Mali Kouranko Kalama. Côte d'Ivoire Mali menacé Kouranko, il voit la Kakuma. Tu es premier ministre, il voit la Kakuma. Il est Kounafon di Mali au Mawa. On est à rechercher quelque chose Kakuma. Kouranko il va Kalama. Mali ni Côte d'Ivoire, il sait la Kakuma, il m'a c'est Kakuma. Bi, il peut sigi que Ebe fait un faux parce que le premier ministre il a parlé. Côte d'Ivoire Kouranko. Mali Côte d'Ivoire Mali menacé chaque fois à cause du port d'Abidjan. Tu as été premier ministre. Il de là qu'à stratégie doit proposer gouvernement. Et de là qu'à Anina Simi fait quoi Simi Magobila pour avoir été premier ministre. Stratégie de Memboloma fait qu'à proposer Mali. Mali c'est qu'à boni gela qu'on a tué comme ça. Il de là qu'à kewa. Ata yere bounya. Ka yere toko kisi kodo ma. Ata yere bounya. Ka modo da kisi kumodo folle la auma. Neti doya. Mais ne be tien de fille, nga tien c'est qui toro. Mais na ija ta yoro ki dia parce que ne ka kuma devant la loi je suis propre. Je n'ai fait que dire la vérité, ma de Gasila. Horon de kana ki jo aka horia place là. Jamais de la vie. Abe Nazara Mounta pareil pour exemple, bi quand c'est chaud. Est-ce que François Hollande t'a Macron fait ta proposition d'Okaya? Barack Obama a teta Joe Biden fait ta proposition d'Okaya. Et de là qu'a nini kata asimi fait qui ta proposition kaya. Et de là kokaya. Et de là kata asimi fait kata blasrawa. Il faut te respecter mon ami. Il est bouillant. Peut-être qu'on a le même âge. Sinon je suis plus âgé que toi. Peut-être que je suis plus âgé que toi, Moussa. Mais il tenait la sirankoui. Ni tenait d'orni, il sait qu'à quel corée. Moussa Mara, ni tenait d'orni, il sait qu'à quel corée. Il corla qu'on se dit, j'aime bien qu'on a tenu à fouiller d'engler. Je suis plus âgé que toi. Mais il joue là. Ça, c'est quelle connerie ça? Jamanan be sengena, jamanan be gelea kono, jamais. Aw si ma wuli tile kele k'a fɔ an bɛ jamana bilasira ni nin hakilina ye a bɛ se ka jamana dɛmɛ mais aw b'a jɔ ni jamana kuma dɔ fɔ a bɛ kaba turu kan ko ka mɔgɔw dɔgɔya. Vous êtes qui? Toi tu es qui? Eh Johnny, tu te respectes pas sinon il t'en sait pas o te dɔgɔya man ko ye. Il ne se ressemble pas. À ta place, j'allais me respecter quand c'est faut attendre. Si j'ai été, moi, premier ministre, faut attendre. Faut attendre. Si j'avais été premier ministre du Mali, il faut attendre. Ebe muni no fe abe yana ke mina mwara soro tuguni abe yana ko malion be ebe malion kan dusu kono tuguni a ika kare kono ro odron yi pabe mdan wa malion magoti la ko ngache bo fi malion magoti la ko c'est fini, c'est terminé. Moussa Mara wallahi billahi les Maliens ont fini avec toi ndeni alati tike fouiller jamana kono tuguni o tene de la kayo famille kela be koloshi kela be bodon karamo kumate Fleli ke la kumate, ou a juli kumate, kita ka kumade do. Mais a kachan ala bolo, kita ka kumana ya fo. Mon frère, il veut son, il m'a son, il baille, il y en a été que fouiller malikona tourné. Ou te droyama ou yo constaté, ou te neni, ou jatemine, jatemine tisse kake neni o. Il sait kake fouiller. Je suis libre de le dire, et mon neni si ça qui sont belliqueurs. Et mon neni si ça. Et ma faut que qu'elle est là où ya. Et ma faut que qu'elle est ni enseignant meilleur. Et mon foi en gouvernement mawa. Il me faut assimi mawa. Ne le ko etse ka ke fenyo. O qu'elle robem. Il ko assimi qu'elle jile. Ne ko ete ke fenye. Il ko assimi qu'elle jile. Ne ko ngi horonde ganga ref sa kuma doma. Il ko assimi qu'elle ete ke bela. Ne ko ngi tiere do. Il ko assimi beta, assimi donata, assimi bolota. Ne ko ede la ka muni ke mali donola. Donc, il fait fondé, il a venu avec ma candé. Ok. Ça fait honte, ça. Ça fait honte. Ça fait honte. Ça fait honte. Comment on peut tomber aussi bas? Ni fait sur les nafa, nous n'a fait monde. N'a pas d'englete non na. Mon cas est bon yoko do ma o de barka bode là, n'a pas bode là. Dans tous les cas, on met un premier ministre, on met un combat sini pion.
i tɛ se ka fiɲɛ tigɛ mɔgɔ si la i tɛ se ka mɔgɔ si bali ka taa i tɛ se i dala ka tɛna foyi changer ala ko mali bɛ kɛ mun de Musa mali bɛ ko de ni min farati n bɛna ala ka kuma saba f'i ye Musa a ko ne ni ala taala masa ko n bɛ ko kɛ ni jɔn o jɔn ko k'o tɛ bɛn a ma ko b'o bali n b'i nin tigɛ k'a kɛ n b'i muluku k'a kɛ n b'i to nin na k'a kɛ o fɛn saba i b'o bila i kunna ni e de ko ni transition mɔgɔ ninnu k'u tɛ bɛn e ma ni ala m'i nin tigɛ ala b'i muluku ou bien ala b'i to nin na k'a kɛ i tɛna se ka bali o ye ala ka latigɛ donc et c'est quoi on s'en fout de ça donc ma ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ cogo bɛɛ la bɛɛ ka kɛ cogo bɛɛ la sini bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la ni minnu tɛ se ka taa aéroport la aw ka carré mun ɲɛsinnen bɛ goudron da la aw bɛɛ bɛ bɔ ka jɔ parce que sini sugu bɛ datugu à partir de midi sugu bɛ datugu butigiw bɛ datugu bɛɛ de bɛ bɔ ka premier ministre kunbɛn an y'a bila ci de la a taara ci kɛ ni ni ci bɛnna maliyɛn bɛɛ ma ni ni ci bɛnna an fɛn fɛn ma an bɛɛ de bɛ bɔ sini ka yira premier ministre la k'a taara ci min na a taara mali tɔgɔ de la a jala mali ye a bɛnna mali ma bɛɛ de bɛ bɔ bɛɛ de bɛ taa ni foli kɛ bɛɛ de bɛ taa ni kunbɛnli kɛ bɛɛ de bɛ taa ni bɛɛ ma se ka aéroport sɔrɔ i bɛ se ka yɔrɔ min sɔrɔ i bɛ to yen ni bourse du travail y'i diya o i bɛ to yen ni i ka carré kunda n'a ɲɛsinnen bɛ sira ma i bɛ to yen ni yɛrɛ bɛ se ka se aéroport la i bɛ taa aéroport la voilà mais an ka dernier conseil Musa i bɛ s'i yɛrɛ kɛcogo la o de ɲɔgɔn tɛ quoi i bɛ to i yɛrɛ kɛcogo la i b'i yɛrɛ bonya i b'i yɛrɛ kisi i bɛ s'i da fiɲɛ bɔ cogo la parce que e tɛ se ka Asimi neni k'o ye kɛlɛ jeli ye k'o ye kɛlɛtigɛla ye k'o ye nin ta nin ye nin don da e tɛ se k'o kɛ yakɔ donc il faut se yɛrɛ la si kuma cogo la tu as été premier ministre bɛɛ y'i ka baara ye n t'a fɛ k'a fɔ sa n ko fugariya baara o ye dɔgɔyama ye mais bɛɛ y'i ka fura ye bɛɛ y'i ka baara ye e ka premier ministre a ye nafa jumɛn de ɲɛ maliyɛnw ye i ka premier ministre a ye nafa jumɛn de ɲɛ maliyɛnw ye a ye mun de ɲɛ maliyɛnw ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ e kɛ ni premier ministre ye a ye mun de ɲɛ o ye i bɛ ka tilala k'i gɛn ça fait honte k'i gɛn sini an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la inchallah